آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف التي في لجبو أمبوفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا نيونسرو أنجا جموكا كونونالا نو يشرفوكا كني شرفلا دوبا دوما أني أنكر مغبي نيونفي أبو جعفر محمد جباتي سجن بالي نينا بالي أمبي أفوكا ولي يمنوكا بسم الله أيركا دوكونو أيركا كنكا أما فانكر مغيكو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ankara mɔgɔ an bɛ waati min na sisan nɔ yani an ka don an ka baro yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ fɛ ka baro kɛ min kan ko bɛɛ sirifu ka baro ye. I mana baro minnu cogo cogo i bɛ sirifu ka waati kɔnɔna la. An bɔra mawludu kalo mawludu baaraw la hali ni mawludu baaraw bɛɛ ma ban ala kumaba caman kɛra a la. Alhamdulillah a ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la. O kɔnɔna la ko dɔw kɛra a kɔnɔna la. Mawludu ɲina a kuncɛtɔ jamanakuntigi ye dugukolo dɔ di sirifu ma. An bɛ fɛ kɛ ɲininka dakurunya la yala ni ɲɔgɔn de la ka kɛ tariku kɔnɔna la wa. O fana kɔfɛ an b'a dɔn nin waati na an balima dɔw bɛ yen minnu fana ye dusumakasi sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen kasara sɔrɔ an bɛɛ dusumakasi sɔrɔ n'o ye an ka suguba n'o ye an bɛɛ lajɛlen jɛ sugu ye kasara dɔ donna la n'o ye tasuma jeni ye. Ni silamɛ kelen ye kasara sɔrɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye kasara sɔrɔ. Dakurunya fila duwawu kan min fana b'i bolo k'a lase olu ma an bɛ o fana lase yani an ka don an ka baro kɔnɔ. An karamɔgɔ bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim tasliman kathira. An bɛ a fɔ Abu Zahra ye wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A fɔlɔ n'a laban ala ka o bɛn ala diyaɲɛ ma bijahi nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah an karamɔgɔ Abu Zahra i ye kuma daminɛ ni min ye a kan ka daminɛ ni o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'o ye ala subhanahu wa ta'ala an y'a deli ala ka mawludu ɲuman se ala y'a ɲuman se k'a kuncɛ hɛrɛ la kasara ma kɛ an b'a la deli duwawu kɛra a kɛnɛ o kɛnɛ kan ala subhanahu wa ta'ala k'o bɛɛ lajɛlen jaabi. Ni mɔgɔ kɔni ni i ye ko kɛ jamana ye jamana mana dɔn ka a sara maa tɛ se ka a bɛɛ sara mɛ n'a ye dɔ di o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kunnawolo ye n'o y'a sɔrɔ k'o bɛ faamu a faamu cogo la. Abu Zahra an bɛ mɔgɔw hakili lasurunya ko in na n'o ye k'a fɔ jamanakuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita k'a ye 150 hectares n'o ye hectare 150 k'o layidu ta k'a fɔ a b'o di mawludu kɛlaw ma olu ɲɛma n'o ye Seyid Sharif Usman Madan Haidara ye sabula o tɔn min sigilen don n'o groupement des leaders spirituels du Mali ye. O y'o layidu min ta kɛnɛ ma yira nka layidu min taara an b'a dɔn a bɛna bɔ a sira fɛ ni o kɛlen don ka kɛ mɔgɔ dɔw ma a faamu. An b'a jira k'a fɔ jamana sango ni a ko kalifara dɔ la u bɛ mɔgɔ dɔw bonya ni ko dɔw ye. An b'a dɔn k'a fɔ jago bolo kan u bɛ fɛn dɔw di dɔw ma u b'a fɔ ma ko exonération o ye ka taxiw ni fɛn dɔw bin dɔw ye o faveur bɛ kɛ commerçant baw ye jamana fɛ. An b'a ye fana jamana in yɛrɛ fana kɔnɔ jamana in ye sɛnɛkɛ dugu de ye jamana in ye bagan mara dugu de ye. An b'a ye k'a fɔ jamana in kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka sɛnɛkɛ foro min b'u bolo ka sɛnɛ kɛ a ka ca ni hectare 200 ye. O mɔgɔw ka ca jamana in kɔnɔ minnu hectare 200 b'u bolo u bɛ ka sɛnɛ kɛ a la.
an b'a dɔn yɛrɛ fana mɔgɔ dɔw yɛrɛ karamɔgɔ kanu kama olu yɛrɛ hectare 100 di n'o ye doɲumana zone ye o ye mɔgɔ an ye karisa ka ɲuman ye an bɛ bonyamasegin k'a ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn hali ni kɛra fiyentɔ ye i ɲɛ b'a la an b'a fɔ ten hali maa min kɛra fiyentɔ ye o b'a kalama k'a fɔ ko balontan kɛnɛ min ni mawuludu bɛ kɛ a kan ko a bɛ ŋuna a koronen don jama la kasara kana kɛ ko wɛrɛ kana kɛ ni kɛnɛ wɛrɛ ɲinina k'a fɔ ko o bɛ kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ka kɛnɛ k'o kɛ silamɛya kɛnɛ ye a ɲinina ni silamɛya tɔgɔ ye mais an b'a dɔn karamɔgɔ ye maa min ye an b'a dɔn groupement yɛrɛ fana ye maa min ye an b'a dɔn ansar jama ye maa min ye hali ni chrétienw ni u ka hijikɛyɔrɔ kita n'o dɔgɔyar'u la n'u k'u bɛna kɛ terrain kan an b'a fɔ k'u bisimila donc kɛnɛ in bɛ ɲini alabato kɛnɛ de ye ani ka ala deli hali maa minnu n'olu bɛ sujan seli kɛ ni u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a f'u bɛ taa sujan seli kɛ a la an b'a fɔ ahlan wa sahlan a y'aw bisimila sabula kɛnɛ min bɛ se ka jama baden ta a dabɔra o de kama Abu Zahra ni nɛn kɔrɔtara hakili bɛ sɔriyɔrɔ sɔrɔ bɛɛ ye kuma taayɔrɔ ye bɛɛ y'a faamu k'a fɔ ko ni maaw ma wuli ka jɔ kɛ ko dɔw foro b'u bolo min ka ca ni hectare 200 ye diinɛ kɛnɛ fana o fana man ka guwa maa la n'o kɛra hali hectare 1000 hali n'o kɛra hectare 1000 Allah subhanahu wa ta'ala ka kira ko bɛ filɛ ale la sallallahu alaihi wa alihi wasallam an b'a dɔn k'a fɔ ala kira a sigiɲɔgɔn dɔw kun ye yahudiyaw ye kuma min n'u ye sigi bɛnkanw n'u y'a tiɲɛ ni ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko o kuma ani tɛ kunbile sabula a ye sigi kan ani bɛnkan a y'a tiɲɛ ni o nana wolo Khaybara kɛlɛ la ala kira kanumɛkɛ a n'a ka lamɔden a n'a burankɛ Asadullahi al-Ghalib ni kira ye drapeau d'a ma k'a fɔ yuhibbullah wa rasulahu a bɛ ala fɛ ala kira b'a fɛ a yɛrɛ bɛ ala ni ala kira fɛ n'a taara ka Khaybara dayɛlɛ o Khaybara dayɛlɛli min kɛra yahudiya wɛrɛ minnu tun bɛ kɛrɛfɛ olu ye kɛnɛba di kira ma n'a fɔ ma ko Fadak olu ye kɛnɛba di ala kira ma sallallahu alaihi wasallam o kɛnɛba de fo ka kɛnɛba ala yɛrɛ ye a fɔ kira ye yɔrɔ la wa ati zal qurba haqqahu a ko i soma surun u ka niyɔrɔ di ala kira ye kɛnɛba tigɛ k'o di Fatimatu Zahra ma salamullahi alaiha donc o tuma na ka mɔgɔ dɔ sɔn kɛnɛ dɔ la o tɛ baasi ye anw ka diinɛ kɔnɔna la ala k'an bɛ sababa ma sango kɛnɛ min ni a ɲinina ala tɔgɔ la a ɲinina ala kira tɔgɔ la wa a dira ala ni ala kira fana tɔgɔ la ma d'a la k'a fɔ k'o bɛ se ka guwan silamɛ la k'o bɛ se ka guwan limaniya jɔn na shay'u bi shay yuzkar ko de bɛ na ni ko ye wa ko dɔ de bɛ maa hakili jigin ko dɔ la Abu Zahra الشيخ أبو إسحاق إبراهيم الكولخي الشيخ إبراهيم ياس رضي الله تعالى عنه كما مني الله سبحانه وتعالى أدلو منه وما بندوما دو كوكو عليتي أفا دينك فلوي واسيكي أفا الشيخ عبد الله ودمي نوك ما فايرما كوالي محمد أمينتي كوالي فاي طوى عبد الله ale ba fana ye Aminata ye donc ko na cogo la ale de ka kan ni fa ka golo ye ka tɛmɛ dɔgɔkɛ in kan sabula o kalanna bolo n'o ye Cheikh Ibrahima Niasse radiyallahu anhum ajma'in Cheikh Ibrahima Niasse y'a yira k'a fɔ ko ni tiso kɔni nana maa la i tɛ se k'i ban ka tiso yani ala ka d'i ma o ye ala subhanahu wa ta'ala ta de a ko ne t'a fɔ i tɛ kɛ n fa ka khalifa ye i n'o ka kan nga ala ye fana ye bonya bin dine ma o fana ne ta ye ka wula ka dugu in ne b'o to yen a taara fo ɲɛfɛ a n'a kanubaw u taara dugu dɔ sigi ko Madina ba ye donc o kɛra duguba ye bi na Cheikhna Abu Zahra ne yɛrɛ fɛ insha Allah nin kan ka
Sherif Madan Usman Madan Haidara ana kanubaw bila ka ko wɛrɛ de kɛ min ka bon k'a fɔ ko jamanatigi ye n di ne yɛrɛ fɛ u ka taa dugu dɔ sigi dɛ bɛɛ bɛ t'u sɛgɛrɛ yen nɔ u ka dugu dɔ sigi dugu min ni u b'a tɔgɔ da u yɛrɛ la n'Ala subhanahu wa ta'ala ma dugukolo bɛ meleke k'a sɔrɔ o dugu bɛ yen ne kɔni fɛ o de ye mɔnɛbɔ dan ye wa o de ye ko ba yɛrɛ yɛrɛ maa si se k'a fɔ o la ko jamanatigi y'o di o Ala k'an bɛɛ sababu inshallah alhamdulillahi rabbil alamin o cogoya kelen fana kɔfɛ Ala subhanahu wa ta'ala ye kasara min fana bila an ka jamana kɔnɔna la n'o ye sugubulon jenini ye an b'a dɔn shirifu kanubaw caman bɛ yen an b'a dɔn an balima caman de bɛ yen minnu n'olu ye degun sɔrɔ a la an b'a jira k'a fɔ Allah ye wadun min kulli shay Ala o bɛ se ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen nɔ la o kuma an bɛ Ala deli subhanahu wa ta'ala kasara min y'u sɔrɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an bɛ Ala ta an bɛɛ bɛ segin Ala ma u k'a bila Ala ka minɛn kɔnɔ u k'u jigi da Ala kan u k'u jigi sɛmɛ Ala la ka wele fana da setigiw ye olu fana k'a dɔn ko nin fana ye Ala ka marché dɔ de dayɛlɛlen ye ala inna lillahi fi dahrikum lanafahatin Ala subhanahu wa ta'ala a ye marché ba dɔ de dayɛlɛ ɲumankɛlaw fana ye u k'a lajɛ maa minnu ka minɛnw jenina k'olu dɛmɛ o bɛ barajiba sɔrɔ a la sabula a nana shurutu qabulu salati la seli minɛli shartu dɔ ye maa min ni degun y'a sɔrɔ k'a dɛmɛ dɔ bɛ yen nɔ a ka minɛn jenina k'a den kɛrɛfɛ ka miliyɔn 1 d'a ma i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye 500 000 i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o n'a ɲɔgɔnnaw barajiba de b'a la an b'a la deli maaw k'u hakili to o yɔrɔ fana la ka faamaw fana wele hali bi u k'u seko kɛ commerçants olu dɛmɛni la Ala k'an bɛɛ sababu Cheikhana an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ni kumakan nafama na ni duwawu ninnu na an bɛ Sherifu ka du kɔnɔ an bɛ Sherifu ka kɛnɛ kan an bɔra Rabiul Awwal kalo la kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bangena kalo min na an n'a mɔdenkɛ Ja'faru Sadiq o fana bangena o kalo kelen kɔnɔna la an da sir'olu ma an ka jɛmukan tɛmɛnenw kɔnɔna la an donnen filɛ kalo min fana kɔnɔna la n'o ye Rabiul Thani ye mawludu kɔfɛ kalo o fana kira mɔdenba dɔ fana bangena o kalo in kɔnɔna la n'o ye Al-Hasan al-Askari an ye alimami 12 minnu kofɔ a 11nan n'o ye Imam Mahdi wolofa ye alayhimu salam o fana bangena ka bɛn nin kalo in tile 10 fɔlɔ ma an b'o waati yɛrɛ de la Cheikhana i bɛ se ka mun de fɔ an ye k'an hakili jigin al-Imam Al-Hasan al-Askari la kɛrɛnkɛrɛnya la a ka kuma kɔrɔmaw naam Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim Abu Zahra kuma ɲɛna kosɛbɛ Ala k'an bɛɛ sababu ma al-Imam Al-Hasan al-Askari alayhi salam ale bangera hijira san 232 de la ka bɛn nin kalo in ma alhamdulillah rabbil alamin ala kira ye imam 12 minnu fɔ o 11nan don Imam Mahdi min ni bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ ale wolofa o de don o Hasan al-Askari salamullahi alayhi diinɛ getura don wa Ala ka belebele fana don i bɛ belebele dɔn n'a ka kumakan ye a n'a ka kɛwale an delila ka kuma a kan wa an bɛ nin kuma minnu fana fɔ Abu Zahra anw yɛrɛ ka jamana a gafe kɔrɔw la a b'a kɔnɔ koyi an delila k'a yira kuma caman n'o ye kuntaw ka kitabu ye Junnatul Murid Dunal Marid Junnatul Muridi Dunal Maridi Sheikh Sidi Mukhtar al-Kunti al-Kabir o ka gafe do min bɛ kuma ala jɔn a kan ka sira minnu ta ka se Ala ma babu dɔ b'a la ko fadailu ahli al-bayt alayhimu salam a bɛ kuma Ala kira ka so dungow kan a b'a jira k'a fɔ olu de ye Ala kira yɛrɛ tiɲɛ ta baa ye fil haqiqati a b'a ta Ali la fo ka taa se Mahdi ma donc Hasan al-Askari ka histoire o fɔlen don a kɔrɔ Abu Zahra al-Imam al-Hasan al-Askari a tile ni philosophe dɔ tile bɛnna n'o tɔgɔ El-Kindi philosophe o waati la olu tun bɛ fɛ ka mɔgɔw bɔ Ala ko kan ka taa ban Ala la mɔgɔw ka muruti ka bɔ diinɛ la o Kindi a ye i ɲɛsin k'a fɔ k'ale bɛ kuranɛ k'a jira k'a fɔ ko Ala kumakan tɛ
sabu ko ni aya in ani no aya in u be ɲɔgɔn sɔsɔ ina fɔ misaliya la dɔw bɛna k'a fɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ ma kana rabbuka nasiya ko Allah ko ale tɛ ɲinɛ kuranɛ aya wɛrɛ bɛ yen Allah b'a fɔ al-yawma nansahum ko an bɛ ɲinɛ u kɔ k'a sɔrɔ Allah ka ɲinɛ ni Allah y'o danbeya kana yɛrɛ ma o tɛ hadamaden ka ɲinɛ o kɔrɔ de natrukuhum an b'u to yen kuma faamu o la Hasan al-Askari ale y'a fɔ a ye kuma min na a bi ka o livre sɛbɛn ko karisa e bɛ ka kuranɛ kɔrɔ kɛ cogo min o ye e yɛrɛ min faamuya la ko ni kumatigi ko i ma ko e ye nin kɔrɔ kɛ nin ye o tɛ n ka laɲini ye ko kuma na a bɛ kɛ cogo di o yɔrɔ bɛɛ la a y'a dɔn k'a fɔ ko nin ye nɔrɔtigi ye a ko ko kuma na ko ale ka baara bɛɛ dajira ale ye san caman kɛ ale bɛ ka nin aya woloma nin ka phrase kelen o sina k'a bɛɛ tiɲɛ ten o de la ahlul beytiw fɛ alayhim salam olu b'a fɔ ka qaida la muradul mutakallimi mutaqaddimun kumakɛla o ka laɲini o de bɛ bila ɲɛfɛ i bɛ sɔsɔli baden bɛɛ ye k'a fɔ kira y'a kɛ tan kira m'a kɛ tan kira y'a fɔ tan kira m'a fɔ tan kira ka laɲini ye jumɛn ye ni kira yɛrɛ bɔra bi na sallallahu alaihi wasallam ya kuma caman a bɛ segin dɛ ni kira yɛrɛ bɔra bi dɔ ye ko dɔ kɔrɔ fɔ cogo dɔ ala kira k'a fɔ n kan tɛ nin ma dɔ ye ko dɔ interpréter cogo dɔ la kira b'a fɔ m'a kɛ ten ko bɛ nɔgɔya mais an b'a dɔn ala kira ka ruhu o b'a ka ahlul beytiw la a y'olu bila yen mais mɔgɔw tɛ ka segin olu de ma o de kɛra kɔlɔlɔ ye a filanan al-imam al-Hasan al-Askari salamullahi alayhi dɔ fana nana k'a fɔ ko kul ya ayyuhal kafiruna ko kɔrɔ fɔ cogo ko b'a yira k'a fɔ ko ala kumakan tɛ ko sabula ko kodɔnna tɛ se ka segin kumakan siɲɛ caman قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد يعني كتاك سجين كماك أو بمين باتو نتو باتو نبي مين باتو أتو باتو كتاك سجين الإمام الحسن العسكري سلام الله عليه أكو كما جابي دو ala ye kuma de jaabi sabula mushriku nunu olu nana kira ma de k'a fɔ ko anu ka jɛ ka ala bato nin san in na anu ka jɛ k'olu ka boli bato nin san in na ko san nata olu fana ni kira bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kira ka ala bato o de la a y'u jaabi a f'u ye ɲinan san la a'budu ma ta'buduna aw bɛ ka min bato ne t'o bato wa ne yɛrɛ bɛ ka min bato aw tɛ k'o bato san nataw fana na wala ana abidun istimrar san nataw fana ne ma kɛ aw ka ala batoba ye wa aw fana tɛna kɛ ne ka ala batoba ye aw n'aw ta nin ta ɲininkalikɛla ko nin y'a kɔrɔ ye komi aw fila b'a fɔ ko gɔnka donc o de la ala ni i sera ko tigi ma dɔrɔn i bɛ lafiya الحسن العسكري سلام الله عليه ale de ye silamɛya manton sauvé sabula a ka waati la silamɛw sanjiko gɛlɛya kɛra silamɛw y'ala deli jima na nanzaramori dɔ tun bɛ yen o taara ala deli san nana mɔgɔ caman dusukun ka fɛ olu bɔra diinɛ la silamɛya la k'a fɔ u bɛ taa kerecɛnya la khalifa ko imam hasani askari ma ko i mɔkɛ ka manton ko a kisi joona joona dɛ a ko baasi t'a la a ko baasi tɛ nin don masina in na mɔgɔw ka bɔ ka taa sanji ɲini silamɛ jama nana k'u ka seli kɛ san ma fin kuma tɛ k'a fɔ ko san ka jigin a ko kerecɛnw olu fana ka gɛrɛ ko nka ni kerecɛn karamɔgɔ in ko a bɛna dugawu kɛ k'u k'a tɛgɛ wɔgɔbɛ ko fɛn dɔ b'a kɔnɔ k'o de sababu b'a to ji bɛ jigin jɔn de y'a fɔ Hasan Askari ko o bɛ yen o la i b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de installelen don olu la n'o ye kira ka dɔnni ani kira tiɲɛ o installelen don olu la logiciel b'olu de la salamullahi alayhim kuma min ni kerecɛnw k'u bɛna sanji ɲini kɛ u ka ɲɛma a k'a b'a bolo dayɛlɛ o ka sɔrɔ mɔgɔ bilalen don k'a si o y'a tɛgɛ wɔgɔbɛ ka finikolon dɔ tun bɛ yen kolo kɔrɔ dɔ de tun b'o kɔnɔ k'o bɔ a kɔnɔ ko sisan ko ala deli foyi ma kɛ Hasan Askari ka sɔrɔ k'a fɔ ko nin ala ka jɔn ɲuman dɔ kolo dɔ de ye
n'a kun ye ala deli ni o hɔrɔma ye sanji bɛ jigin donc ale tɛ a ka diinɛ tɛ ala ka jɔn min tɛmɛna o hɔrɔma de kun don o kuma Hasan Askari ye kira manto a y'o sauver ni o ye waati n'a cogoya kama Hasan al-Askari alayhi salam a ka hikma caman bɛ yen nɔ an bɛna an da don damadɔ la a fɔlɔ fɔlɔ a ko al-wusulu ila Allah safarun la yakunu illa bimtita'i al-layl ko mɔgɔ ka se ala ma k'a kɛ ala jɔn ye ka kɛ waliyu getura ye ko a bɛ komi dugutaga mais dugutaga min don i bɛ don vol dɔ de kɔnɔ vol spécial o ye vol jumɛn ye imtita'u al-layl k'i bɛ su jɔ de i bɛ kɛ maa ye maa min n'a tɛ su bɛ ban gɔrɔntɔ la i bɛ sangani i bɛ wuli i ni Ala subhanahu wa ta'ala bɛ kuma ɲɔgɔnya bil munasaba o de la Ala ko Seydina Musa ma alayhi salam a ko yabna Imran a ko Imrana denkɛ kazaba wallahi man za'ama annahu yuhibbuni summa iza janna alayhi laylu nama anni a ko maa min b'a fɔ k'a bɛ ne Ala fɛ ni su kora a bɛ su bɛ ban a tɛ wuli ka ne Ala deli ka ne Ala bato ani ne Ala tɛ kuma audience t'an cɛ a ko o mana fɔ o bɛ ne Ala fɛ k'a ye kalon tigɛ ko sabula ko kanubaa bɛɛ b'a fɛ i ni i kanubaa ka fɛrɛ bɛɛ b'a fɛ i ni jarabi ka fɛrɛ cogo di su bɛ tɛmɛ an tɛ ɲɔgɔn ye ne dun ka rendez-vous a caman audience sufɛla don dɛ yani Ala ka an bɛn sababa ma o la Abu Zahra al-Imam al-Hasan al-Askari a ka kuma dɔ bɛ yan min n'o ye sufi kangaraw olu b'o de ta ahlul beytu fɛ alayhimu salam i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ dagabana kuma caman fɔ ko i ye fɛn o fɛn mɛn baladen da a y'a mɛn balaba de da i ye fɛn o fɛn mɛn baladen da a bɔra balaba de la sabula sufi shehu ninnu bɛɛ olu bɛɛ lamina ahlul beytu ayima ninnu de fɛ alayhimu salam donc bonya o bonya bɛ yen ahlul beytu de b'a bɛɛ sanfɛ i ka shehu mana bonya cogo o cogo a tɛ Ali ibn Abi Talib bɔ a tɛ Hasan bɔ a tɛ Husayn bɔ a tɛ Fatimatu Zahra bɔ e ka kutubu in mana bonya cogo o cogo a tɛ Imam Mahdi bɔ Mahdi min ni Allah subhanahu wa ta'ala y'a jira k'a fɔ ko bɛna laban ale ka cogoya la o Hasan al-Askari a bɛ waso k'a jira k'a fɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala ye koba k'ulu ye a ko qad sa'idna zura al-haqa'iqi bi aqdami an-nubuwati wal wilaya baro in a ka di kosɛbɛ nka an b'a aw tigɛ aw jala yan n'Ala ka jɛ ye sigida nata la an bɛ sɔrɔ ka o fɔ yani ahlul beytu ninnu olu sera ka se Ala ka hakika legelege la cogo di u ye nɔminɛli jumɛn kɛ fo Ala y'u se o la n'an fana ye o dɔn n'an y'u nɔ minɛ an fana bɛ se fo a legelege la hada walhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala deli subhanahu wa ta'ala an ye min fɔ Ala k'a k'a ma kunanja ye Ala k'a k'a ma hɛrɛ Ala k'a k'a ma wasa ye Ala k'a k'a ma bonya ye Ala k'a k'a ma dayɛlɛli ye Allah subhanahu wa ta'ala ka ahlul beytu logiciel sigilen to an na bada walhamdulillahi rabbil alamin an bɛ an karamɔgɔ fo ka wale ɲuman dɔn a ka nin kumakan nafama ninnu na kumakan nɔrɔma kumakan fusamanti minnu na minnu kɛra kuma daminɛ yɛrɛ la n'o ye ka duwawu dɔn kɛ ka Ala tanu ka wale ɲuman na Ala min ma olu tɛmɛ hɛrɛ la ani ka duwawu dɔn kɛ an balima minnu ye kasara sɔrɔ fo kana se an ka imam n'o ye al-Imam al-Hasan al-Askari ka kumakan nafama minnu ye mɔgɔ dusukun nɔrɔ an bɛ Ala taala Ala ka kuma ninnu bɛɛ kɛ nɔrɔ ye ka don dusukun na ka an kɛ u fɛ k'u dɔnni yira na k'an kɛ u fɛ u tugu ɲɔgɔnyali Ala ko o nɔgɔya ye an bɛ segin k'an karamɔgɔ fo ka wale ɲuman na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina a segin a foli na wale ɲuman dɔnni na a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ la sirifu ye a bɛ ka k'a yɛrɛ de nka maa bɛ fo i yɛrɛ ye ci la i n'a fɔ an b'a fɔ bamanankan na cogo min na an tɛ ɲina ka aw yɛrɛ fana fo ka aw wale ɲuman dɔn ka d'a kan ni ye jɛmukan in kɛlen ka fanga sɔrɔ aw de don aw minnu b'aw ka waatiw di ka nin jɛmukan in lajɛ ni jɛmukan in ka di aw ye n'aw bɛ weleliw kɛ tuma bɛɛ ka jɛmukan in kanu yira an b'o fɔ tuma bɛɛ ni jɛmukan in kanu n'a bɛ fɛn yira Jabate kanu ko tɛ Abu Zahra kanu ko tɛ nka minnu bɛ ko fɔ n'o ye Alakira somɔgɔw ye olu kanu de ko don an bɛ Ala taala de Ala ka an bɛɛ lajɛlen to olu la hɔrɔma la
ala k'an to kira bɔnnaw kanu na ala k'an sabati u kanu kan ala bɛ fɛn fɛn bɔ an na ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kira somɔgɔw kanubaga ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka duwawu ɲini aw fɛ ka tila ka duwawu k'aw ye an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nata yira an bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك